Burkina Faso, lɔgɔkun min banna ten, ale ma nɔgɔya lankanabaliya ko senkɔrɔ. An bɛ nin munumunu salo nin daminɛ ni faso tilebenfan ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kuka dugudennin na. Hakilinajigira ut kalo tile 13 tɛmɛnin, a jugu tun sera Solenzo, n'ale ye Kuka ka dafɛ dugu dɔ ye. O tun ye taa don gendarmew ani polisiw ka daga ra. Ut kalo tile 26 tɛmɛnin, o sera Kuka yɛrɛ ka dugu kɔnɔ. I n'a fɔ Solenzo, jɛnkulu maramafɛntigiw ye taa don o yɔrɔ ka gendarmeso ra, polisiw ka daga ra, la mairie ani préfecture ka cikɛda ninnu bɛɛ ra. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira ko jɛnkulu maramafɛntigiw jigira nin dugu nin kɔnɔ safo selinin kɔ ni dugutaga mobili dɔ ye. Kasara sera nɛgɛjuru siraw ma ani cikɛda dɔ min tun bɛ sira dilan na, ale ka mobili dɔw fɛnɛ jɛnina. Jamana camancɛ kɔrɔn fan fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Andɛmtɛn ka dugu ra, maa karogɛlɛn ye taa don olu ka lasigiden ka sigida ra min ye la mairie ye. O tɛmɛnin kɔ, o tunna fɛnɛ ni maaw ka bololafɛn caman ye. Kɔrɔnfan yɛrɛ la, kamasɔrɔ bolimafɛnw tun bɛ taara ni balo ye Bungu ka sanubɔyɔrɔ la, jɛnkulu maramafɛntigiw ye olu kɔrɔn tigɛ. Maa jugu puyira ka bɔ bin kɔnɔ ka mugu ci nin bolimafɛn ninnu na, min kɛra sababu ye ka sofɛricɛ 7 bɔnɛ o ni na. A siɲɛko fɔlɔ tɛ nin ye ni balomafɛn mobiliw, an min wele ko convoi d'approvisionnement, olu bɛ bɛn maa juguw ka jan kɔnɔ Bungu sira kan. Hakilina jigira novembre kalo tile 7 san 2019 tɛmɛnen, maa 37 tun bɔnɛna o ni na nin sira nin kan ka bɔ jadi wale dɔ kɔnɔ. Damatɛmɛ walew warankatali kosɔn, Dori ka dugulenw Sahel mara la, olu ye wuli ka jɔ kɛ k'u ka nisɔngoya yira lankanabaliya min bɛ olu ka dugu kɔnɔ, ani ko gouvernement ka se ka fɛɛrɛw bɛɛ bila sen kan min bɛna se k'a to olu ka dugu ka ɲɛsuma sɔrɔ. Worodugufan na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wayiguya a n'a dafɛ duguw fan fɛ, sɛgɛsɛgɛliw y'a yira na ko finitigiw ye opération dɔ bila sen kan ni pankuruw ye. O kɛra sababu ye ka mugu ci damatɛmɛ walekɛlaw ka daga caman na. Sɔrɔdasiw ka ɲɛma état major général ma laseli bɔ nin ko nin kan, nka sɛrɛdenw dɔw y'a yira na ko binkanni walekɛla minnu fagara, olu bɛ se maa hakɛ 100 ɲɔgɔn ma. Laseli min bɔra finitigiw ka ɲɛma fɛ, ale y'a yira ko karilon tɛmɛnin Burkina Faso ka force spéciale olu bɔra Gourma kɔrɔnfan fɛ ni pankuruw ye. O sera ka jɛnkulu maramafɛntigi caman ka dagaw le walaka Soa mara la, min kɔnɔ maa jugu 10 bɔra jati ra. Nin opération kelen ɲɔgɔnna fɛnɛ kɛra Seba dafɛ dugu ra, n'ale bɛ Sahel mara la. Sɔrɔdasiw ka ɲɛma ka laseli y'a yira ko finitigi kelen bɔnɛna o ni na, nka maa jugu 18 fɛnɛ fagara. Nin tun ye Kadɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.